là il be boli de ka bo sira la cɛ si ye tantôt ko cɛ min kunkolo b'a kan de la k'a b'i sigi k'a dafa muso la tan i b'a fɛn fɛn ye tantôt a bɛɛ ye mɔgɔ tɔ de ye wallahi handicapéw de do ta ni dɔw daw jɛngɛlen t'u senw jɛngɛlen do bolow jɛngɛlen do daw tɛ se ka la n y'a daw kɛrɛbɛ tɛ musow tɛ sɔn u la yɛrɛ furu la muso minnu bɛ wari d'u ma dɛ ko a y'a wuli ta n'i ko ko olu k'u denmusow d'u ma u k'u kanbɛ ta surtout anw maraka ninnu n gɛrɛ le ɲagarin kini maa ka ɲi da na nka a y'a ɲɔgɔn kɛ nka mɛ n gɛrɛ ɲagarin ta kini anw maraka ninnu bɛ o de fɔ sɛki mɔgɔ t'a dabila kana mɔgɔ ta non ne tɛ ka mɔgɔ ta n t'a dɔn mɔgɔ min y'a ta ou bien ne bɛ ji siɲɛ kelen parce que non kana ji non arrêtez de prendre les gens hein. Soit i ka furu i ka mɔrɛ ni mɔgɔ ye lajɛna dɔrɔn ne bɛ jigin parce que n tɛ fɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ta n tɛ fɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ta s'il vous plaît mɔgɔ si kana mɔgɔ ta mɔgɔ si de kana mɔgɔ ta après u bɛ o fɔ i b'a mɔgɔ ye bannen na ni cɛw de do tan a si dafalen tɛ a bɛɛ handicapéw de ye a bɛɛ handicapé c'est vrai mama bɛ nin ko in na k'a t'a fɛ k'a dabila n'i y'a jate minɛ tantɔ u bɛɛ handicapé u si tɛ sa ni dɔw ɲɛw dafalen tɛ dɔw senw kɛ tɛ n'i ye dɔw jɔlen tantɔ i n'a fɔ ko ji lama tiɲɛ don walayi a y'a demande dɛ u bɛ ka video kɔrɔw de labɔ video kɔrɔ min bɔra tantɔ video kɔrɔ de do dɛ Daichi muso ma bɔ dɛ a ka video kɔrɔ de bɔra c'était a bɛ 2 ans bɔ maintenant video in bɔ dɛ procureur tɛ se ka kalabusi yan dɛ i tɛ se ka dɔn mɔgɔ si n'a hakili ni ɲɔgɔn cɛ yan o de tɔw bɔra cogo min na diyagoya de bɛ bɔ force diyagoya de bɛ bɔ jelimusow i bɛ bɔ de dɛ ni i dalen do bi i da yɔrɔ in na bi i ni lafiya tɛ bi parce que ka bɔ dɛ k'i ɲɛ in waga tantɔ parce que ni e bɔra dɔrɔn e ka carrière banna de wallahi tiɲɛ don o de la i tɛ sɔn ka bɔ parce que n'i bɔra dɔrɔn i ka carrière ko banna ni banna dɔrɔn kɔnɔnden k'i sɔtɔ jago la yawuru hɛs o ye ne ta bannen de pewu hɛrɛ ko ye nin ye k'e balo ye musow ka taafe kɔrɔlaw de e balo bɛ cɛw ka kulusi kɔrɔlaw de ye tantɔ nin ye hɛrɛ ye maa bɛ se ka balo i ma balo nin ko sugu ninnu na dɛ tiɲɛ don maa lahara i lahara bɛ yɔrɔ min i ka sutura bɛ yɔrɔ min na ko o wari k'e bɛ ka balo o de la lahala wala kuwata ala ka bɛɛ kisi nin ma amina yarabi baarake baliya mana diɲɛ ye cogo cogo tantɔ mais balo cogo hali ka taa suɲali kɛ a ka fisa nin ye tiɲɛ don kabako sonukun tɛ kɛ na taa dama nin kɛ wallahi a dama ɲini kɛ u yɛrɛ de bɛ k'a fɔ dɛ ko wari de bɛ di ko jɛkulu tɔ ninnu ko wari tɛ di ye ko olu ka kanu ye sincère de aw daw de y'a fɔ dɛ wallahi o y'a fɔ aw daw de ko 100 ni 20 ni 50 de bɛ di k'a ye bɔ ka mɔgɔw ban ne tantɔ aw daw de y'a fɔ dɛ o y'a fɔ c'est que ni e ko k'e bɛ olu bɔ o da in na tantɔ u tɛ sɛbɛn dɛ n ko nin ko in ka dɔgɔ procureur kɛlɛma diɲɛ bɛɛ de ka ko a ka wuli ka procureur dɛmɛ an ka procureur a kelen tɛ se nin kɔrɔ wallahi parce que ala yɛrɛ nin muso nin ye ala yɛrɛ tɔrɔnpɛ ni n ko k'a ye ala tɔrɔnpɛ a fɔ munna a fɔ ni n ko a ye ala tɔrɔnpɛ a fɔ munna parce que nin ye silamɛya tɔrɔnpɛ munna a fɔ ɲɛna ni nana silamɛw kalabusen ni mun ye t'a dɔn ko ashahaduna la ilaha illallah o de b'a da kɔnɔ su ni tile mais a t'a kɛwale kɛ a t'a kɛ a ma ala tɔrɔnpɛ yan n'i ko ala dɔrɔn diɲɛ bɛ silamɛ bɛɛ bɛ tugu i kɔ wallahi n'i ko ɲɛ t'a tɔ ala ma bɛɛ b'i ka ala mɔgɔ ye o k'a fɔ nin ye dibila de maninkolo k'a fɔ nin ma ko nin bɛ dugutɔ muru o le ti dugutɔ muru i bɛ o kɔrɔ da nin ye dugutɔ muru o le ti ta ni ala nin ye dibilan de aw t'a dɔn tiɲɛ don e ma ye diɲɛ bɛɛ bɛ ka bɔ k'a ka kuma a bɛ k'i ban wallahi k'a ka bɔ ka kuma ni e bɛ hinɛ o ni e ma ala tɔrɔ ni e ye ala mɔgɔ de ye tantɔ i fana tɛ bɔ i ka dɔ fɔ a banna mais a tɛ bɔ dɛ parce que a t'a arrangé c'est vrai tiɲɛ don n'i tɛ se dɔnkili da la tantɔ ko ninnu filɛ tantɔ ko nin y'u semaine 2 de ye tantɔ ko ka dɔnkili dɔ bɔ tantɔ ko n'a fɔra Wagane ɲɛna tantɔ ko ka yɔrɔnin de corriger tantɔ Wagane bɛ t'i sigi 2 heures dimi dan non ko jaja baara kun bɛ Safi bolo n ko ja ara ka kuma nin ye tiɲɛ de n ko Seki dɛ k'u bɛ dɔnkili bɔ de la ta ko n'u y'u sigi dɛ ko ni hali ni Wagane corriger tantɔ ko Wagane bɛ taa da i funu k'i sigi ta k'ale tɛ corriger n'i tɛ se i tɛ se de dɛ maaw de ni yɔrɔnin min ma ɲɛ u b'a fɔ k'a ma ɲagɛ n'a bilara ni mɔgɔw ye wo ci aw la don c'est vrai tiɲɛ don o ye kojugu ye k'e tɛ corriger wallahi o ma ye a dɛsɛra k'a ka dɔnkili dɔ in nabɔ wa o tɛ se ka bɔ o
tugu bari te se ka marché diago ni bora dɔrɔn b'a décortiquer de bonya ni kalama kɔnɔna na an tɛ don i gasi la an b'i décortiquer ka ɲa sinon u ye biribiri in bɔ sisan biribiri in dalen filɛ yen tantôt n'i taara YouTube sanfɛ tantôt n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ boli de biribiri f'i bɛ ɲinɛ i ka minɛnw kɔ n y'u deli cogo cogo k'u ka taa ta ka bɔ yen u y'u ban. C'est vrai, tiɲɛ don. A ka d'an bɛɛ tantôt ka taa waajuru lamɛn YouTube kɔnɔ mais n'i taara ka manɔgɔ ba fila ninnu dalen yen dɔrɔn i bɛ marché yɛrɛ kɛ joona. Wallahi. O tɛ se dɔnkili da la ninnu bɛ se fɛn min na dɔrɔn o ye victimisation ye ani kumaba fu ani nkalonbugukaw bɛɛ b'a dɔn ninnu ye tanga baliw de ye tan mais en fait u balo bɛ nin de la tantôt mɔgɔw k'a faamuya parce que u bɛ vie nin de la banni ni fanni na ta aw ka 300 euros 200 euros de bɛ d'u ma 400 euros 1000 euros parce que a bɛ tɛrɛmɛ de ɲafɛla bɛ tɛrɛmɛ de seki kɔfɛla bɛ tɛrɛmɛ de kunkolo bɛ tɛrɛmɛ de n'u bɛna dossier traité o bɛ tɛrɛmɛ de voix vocalisée o bɛ tɛrɛmɛ de fɛn bɛɛ de prix bɛ ninnu bolo. N ko association de bannikɛlaw de ma friselenw dama damaw de bɛ réseau in sanfɛ su ma diya mɔgɔw de bɛ wallahi n'i y'a jateminɛ tantôt i b'a fɛn fɛn tantôt a bɛɛ sinamusotigi wallahi a bɛɛ sinamusow kɛlen don k'u cɛw i b'a kalama sinamuso fila ni ɲɔgɔn cɛ ni muso dɔ in y'a jalen don sa a bɛ se cɛ min na cogo ni cɛ natɔla sa ale b'i boli ka taa bijou d'a ma k'a embrasser kumulenkɔrɔ in sigilen don tantôt ko sinaya sinaya tɛ tiɲɛ ye dɛ n'i ma se i jɔyɔrɔ la de tantôt i sinamuso b'i jɔyɔrɔ ta o de ye sinaya. C'est vrai. Jama ti sa ka fuariya la ko ɲina in k'i da la wallahi n'i dɛsɛra ka cɛ minɛ ka ɲa ni dɔ y'a minɛ ka ɲa an cɛ ninnu fana yɔrɔ min kari kasa duman bɛ yɔrɔ min ni ne taara si ka so kɔnɔ n'i ka so kɔnɔla kasa ka di tantôt ni n taara yɔrɔ dɔ in na tantôt limɔgɔw de bɛ n kunbɛn o buti kasaw ni sunbala kasaw ni sɔrɔw bɛ partout tantôt jɔn bɛ se ka tan ta o so kɔnɔna la tantôt n'aw kumana o la tantôt ko cɛw tilennen to musow ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ka don an tilennen do dɛ aw m'i jɔ aw jɔyɔrɔ de la aw n'i ye dɔw fɔ i b'o kama hali n'i yɛrɛ bɛɛ di cɛ ma de o kuma na n'an ma fila ta saba ta o kuma na hasidiya de don tɔw bɛ kɛ cogo di olu bɛ to furubaliya la olu bɛ to furubaliya la de ya wallahi se bɛ min ye n'a ko k'a bɛ den tan yɛrɛ ta o ye le problème mais ne kɔni ne t'a fila ko ninnu n'a saba ko ninnu franchement ni wari tɛ ne bolo ne t'a ta tiɲɛ don ni ala parce que n'i y'a ta tɔ kunkolo kalaya de don wallahi a fɔ tugun nin kelen in filɛ tantôt bɛbɛdɛnin finman in diɲɛ bɛɛ ɲagami o jɔyɔrɔ t'a la a tɛ ka kɛwale kɛ a tɛ ka baara kɛ jɔn ala ka bɛɛ kisi nin fila ma n'i ye nin fila ta tantôt o tɛ jamana wuli ye o ye dugu wuli ye ala k'an kisi a ɲɔgɔnna ma ala k'an buru ne bɛ dugawu kɛ bi silamɛ ye n ka kuma ka laban maa n'i ye cɛbakɔrɔ de ye tantôt kulusi jala de bi da ala k'i kisi bɛbɛdɛnin finman muso sugu ɲɔgɔnna ma diɲɛ in kɔnɔ ala k'i kisa ma kira k'i kisa ma mɛlɛkɛw k'i kisa ma diɲɛ k'i kisa ma ta amina nin bɛ taa sigi o sigi la a yɛrɛ nana n y'a mɛn tantôt k'a bɛna sigi faransi ni n y'a mɛn don o don k'a sigira faransi ne bɛ faransi bila o ye faransi fana cilen dɛ o ye tiɲɛ parce que a bɛna faransigaw bɛɛ kɛ bannikɛla de c'est vrai tiɲɛ don kɔrɔlen a ka bannikɛla ninnu yɛrɛ ka ca jamana in de kɔnɔ a y'anw ka marakamusow bɛɛ détourné k'olu kɛ bannikɛla depuis ala ye n dama deli ka marakamusow bannikɛla nin y'an ka marakamusow bɛɛ vacciner u bɛɛ kɛra bilenkɛlaw de ye bi tiɲɛ don n'a ka marakamusow y'i minɛ i ni boxu kɔnɔ f'i bɛ yɛrɛ bilen bolo ali disrale wallahi bila n'a ka marakamusow y'i minɛ bilen bolo de f'i bɛ yɛrɛ kuma dɔw la hali bɛ taa to ko ninnu tɛ marakamusow ye ko ninnu ayi ko ninnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na awa olu de bɛ n'i sigi sanfɛ ten ko n ti ala wallahi bilahi ala ke kaman ta kan ala k'a sɔrɔ duguma ninnu de bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan ka fantɔmu fara k'u di mɔgɔw ma k'u ka muso f'u b'a fɔ ta wuli an ka taa tiɲɛ don mais ala b'aw bɛɛ ɲɛ yɛlɛ jahanaba mondial in kɔnɔ nin sunkalo pan ala kana aw bɛɛ cɛw ala kana aw ɲɛ sumaya aw ka furuso la aw n'aw cɛw ka ɲɔgɔn minɛ don ka ɲɔgɔn buntɛ don aw fɛn fɛn bɛ nin nɛni na réseau sanfɛ aw bɛ ka wari di nɛnikɛlaw ma tantôt ala kana aw ka furu diya aw la ala k'aw sinamusow yɛlɛ aw sanfɛ amina yarabi ala k'aw sinamusow se aw la amina yarabi aw a bɛɛ sinamusotigi i b'a kalama tantôt denmisɛnnin maaɲɛw kɔɲɔmuso ninnu bɛɛ bɛ maranbari Safi Jabate kɔ wallahi mama ye monogami siɲɛ tantôt a bɛɛ bɛ Safi ni maranba kɔ tiɲɛ don mama ye polygami siɲɛ tantôt a bɛɛ bɛ bɛbɛden finman ka côté la tiɲɛ don sinamusotigi bɛɛ bɛ wallahi femme friselen ninnu bɛɛ bɛ tiɲɛ don tuma diya mɔgɔ ninnu bɛɛ tagara ye tiɲɛ don maa minnu bolo tɛ daw la bougie-tɔdenw ma a bɛɛ taara ka côté la wallahi o kɛlɛ bɛ se ka ban ayi o tɛ ban bɛɛ n'i ka kɛlɛ de b'ale ka yɔrɔ la a bɛɛ règlement de compte wallahi an kan b'a yɛlɛ ka na ne bɛ n'aw bila
an bɛ dɔn wɛrɛ aw salam alaikum BBC Daïs vraiment dɔ ye gasi la dɛ ko ne fana tɛ célibataire dɔ ye non Alou tu as bien parlé wallahi